أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ ثم الصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين القائل في هديه الكريم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. سلام من الله عليكم ورحمة من لدنه وبركات. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. أني على تنونك على بركة كيسي أنما دل على تلافه على كوكي دانفه ونصو هرمانك. Adaba alaba fanyana aga jigin fen sanman konnana kafo doni ke bagaw ani doni ke balu ko lute kenye wa Muhammadul Mustafa alifana be afanyana aga brasral kan sanman konnana kafo doni nyini farida islamé chema ani amsuman bela jilinka ka awfo ni folikan sanman no yala ka kisi anaka hini anaka barka ala ko ke kanini aw ka nyana maya labo sanga ani wati bela jeli amafo aw bismillah aw ka jemka mandi kene konnana les enseignements du vendredi jemka ni asigila shirifla TV jabarani fe aw ni aw amse ka nga bato ke chugo do nogoya ani teliyala ama nyina ala fa ya rabbi alaka ani sababa be alaka doni na famandi amma o hukum konnana anga sigida temele ambe tayamamu babu de konnana inafo anya fo aw nyina chugum na tayamamu te dawre ale ji nona blade yani islame ni la halwa do yisoro ni be gelya ani dawra do konnana shariatigi yeso no yake kafo ibiseka tayamamu ke kasiki ka bato mundo o hukum konnana bi anga babu se ore bi talike femni yorebe tayamamu sababiya yani silame kuma jume abe daga e ka tayamamu ke walma lahalaya jume ani lahalaya jume no bi tayamamu taliki ma jagoyi bi ni alaka je anga dakumina se odima amanyi ala fe ya rabbi alaka ani sababa be fotawla ani ketala anga sharia den bagaw anga fiku jeturabaw uye tayamamu wajibi manfew walma ni amse ka fo asbabu tayammum aw mujibatu tayammum uyato katabla claire sabala noso aw ni aw amunuka doni mancha amse ka famia teliyala ani nogoyala wa aduruseli se ka nogoya ambulu tayamamu wajibi folo walma asababu folo ote dore fagdulma ode jintaya ote dore kumamina alislame ni maji soro wa imaji soro kaseki ka seljita walma imaseka jisoro kika koluke sharia yeso no yake alakira mantonyi kafo kibise ka tayamamu ke inafo anga sigida temelu anya yira la kafo tayamamu be daga fenwere nika no boko katase aywa duki ani farakuru ni glasi ani boko dodo ani chenche tayamamu be daga nunka don ni ema jisoro ajisoro li amse ka amba don afo do sera soro la halaya chamana do roba ake misali la absera ke e ka tama siraka jini bulbulo jini bana jini desera ila selvati dun sera aywa mumenini ife sharati ko o la halala ko se ka be eye walma bi jago e ka ni yoro nina ika tayamamu ke nuwaso ikika batuke ikika selike alaka famiyali ko numandi amma aflana khawfu kuruj alwaqt ko ni srana wati bolinye yani obaye dorwawdi libe lahalya do konnana akera tamasira walma hali ebe dugu konnana misali la hali mɔgɔ te tamasira la a bɛ se ka kɛ i b'i ka so yɛrɛ kɔnɔna na mais cogoya dɔw bɛ na a diyagoya e kan i bɛ se ka tayamamu kɛ wallahu alam misali la mɔgɔ min bɛ a ka so kɔnɔna na ba sɔgɔra e da la a bɛ se ka kɛ e ma tile walima tile buruna
mɔgɔ lahalaya modèle ka ca kuma dɔw la dɔw bi kabana gan k'a fɔ ko nin lahalaya sugu bi se ka mɔgɔ sɔrɔ cogo jumɛn na walima o bi kɛ cogo jumɛn na a bɛ dɔw kabakoya k'a sɔrɔ kabakoya fɛn tɛ diɲɛ kɔnɔna ka bon wa diɲɛ kɔnɔna kow ka ca adamaden ni dɔɔya baden ni dɔɔba baden ani lahalaya baden bɛ se ka kɛ hali n'a sɔrɔ i bi dugu kɔnɔ wa hali b'i faso kɔnɔ i yɛrɛ halala bon kɔnɔna na a bɛ se ka kɛ da bɛ se ka sɔgɔ e da la tile bɛ ɲini ka fan yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na wa mɔgɔ yɛrɛ fɛnɛ tɛ sɔrɔ e bolo ka da yɛlɛ i ye a bɛ se ka kɛ an seli waati dun donna fo seli waati yɛrɛ bɛna tɛmɛ sisan nɔ ayiwa sariyatigiw b'a fɔ ko k'e bɛ nin lahalaya min na sɔnɔgɔya bɛ se ka kɛ e ye ni fɛn dɔ b'i bolo misaliya la cɛncɛn dɔ b'i bolo kɔrɔ walima gabakurun dɔ b'i bolo kɔrɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na tɛmɛni bɛ daga fɛn wɛrɛ minnu kan ni o dɔ la kelen bɛ e bolo kɔrɔ a bɛ daga e dɔrɔn i ka tɛmɛni kɛ o yɔrɔ min na i k'i ka seli kɛ yanni seli waati ka tɛmɛ an bɛ ala deli faamuyali ko ɲuman na ala ko o di an bɛɛ lajɛlen ma o cogoya kelen na khawfu hudusi maradin aw ta'akhur bur'in ko ni silamɛ ni siranna k'a fɔ ko ni e magara ji la k'a fɔ k'i bi seliji ta n'a a ye k'i yɛrɛ sanuya mɔgɔ sɔn i ka bato kɛ ka seli o n'a ɲɔgɔnnaw ko ni i siranna o ɲɛ walima e yɛrɛ bana dɔ de bɛ e la i siranna ni magara ji la k'a fɔ ji in bɛ sɔn ka e ka bana tɔ juguya sariyatigi b'a sɔnɔgɔya kɛ k'a fɔ ko o lahalaya la e bɛ se ka tayamamu kɛ o b'a yira ne ni aw la k'a fɔ sariya bɛ adamaden kɔlɔsi lahalaya bɛɛ lajɛlen na wa adamaden min kun ye fɛnba de ye sariyatigiw bolo u tɛ kulonkɛ k'a la cogoya si la k'a yira ne ni aw la k'a fɔ an ka silamɛya diinɛ tɛ kunfɛtɔ diinɛ tɛ ni gɛlɛya diinɛ tɛ i n'a fɔ mɔgɔ dɔw b'a yira cogo min na an b'a lajɛ ala ka faamuyali ɲuman di an ma donc ko n'i siranna k'a fɔ ni e magara ji la k'a fɔ k'i bɛ seliji ta bana dɔ bɛna bila e la a bɛ kɛ sababu ye ka bana lase i ma walima bana yɛrɛ de bɛ e la ka kɔrɔ ni e nana maga seliji la k'a fɔ i bɛ seliji ta seliji talen bɛ se ka dɔ fara a kan sariyatigi ko ko i ni lakanani kama diɲɛ bi kɛ e ma k'a fɔ i ka tayamamu kɛ mɔgɔ sɔrɔ i y'i ka baaraw kɛ hali n'a sɔrɔ ji bi e bolo an bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma nin de ye bakuruba la tayamamu bɛ sababuya minnu bɛ tayamamu wajibiya silamɛ kan walima sababuya minnu b'a to i kan ka tayamamu kɛ ninnu ye a bakuruba fɔliw de ye n'o tɛ n'a fɔra k'i bɛ don nin kelen o kelen kɔnɔna na i bɛna ye k'a fɔ baabu misɛnnin wɛrɛw bɛ a kɔnɔna na mais mɔgɔ sɔrɔ faamuyali bɛ se ka nɔgɔ an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma tayamamu sababuya ye fɛn saba ye a fɔlɔ fagdolima o tɛ dɔwɛrɛ ye ji tanya ni ji t'i i bolo a kɛra i bɛ dugutaa sira de la walima hali e b'i ka dugu yɛrɛ de kɔnɔ an bɛ ala deli ala ka hakilisigi ni basigi don diɲɛ alisilamɛ jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na an yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ kuma dɔw la i bɛ kɛ lahalaya dɔw la i tɛ se ka hali ni ji bɛ yen nɔ e yɛrɛ tɛ se ka bɔ k'a fɔ k'i b'a ta k'a utiliser o lahalayaw caman bɛ kɛ an bɛ ala deli ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma donc i bɛ tayamamu kɛ o hala sugu kɔnɔna na o cogoya kelen na khawfu khuruj waqt ka siran seli waati bɔli ɲɛ misaliya la ayiwa e bɛ seli waati de donna i bɛ lahalaya min kɔnɔna na kuma dɔw la e ni ji yɔrɔ ka jan n'a fɔra ko e bɛ taa ji ta k'a fɔ ko e bɛ ni ji nana e ka seli i ka seliji ta ka tila ka seli i b'a ye k'a fɔ ko seli waati bɛ bɔ kosɛbɛ sariyatigiw ko la ka ni i yɛrɛ bila o bɛɛ lajɛlen na ni a b'o lahalaya sugu la min ɲininen don i fɛ dɔrɔn k'i ka tayamamu kɛ mais silamɛya fana tɛ kunfɔtɔ diinɛ ye dɛ ka t'i sigi e tɛ fosi la baro lankolon kɛ ni manamanakan fɔ la k'i sigi i n'i ka seliji tali ji ɲɛnabɔ k'a sɔrɔ e yɛrɛ dun b'a dɔn seli waati surunyana ka ban i kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ ka sababuyaw ɲini mɔgɔ sɔrɔ i bɛ se ka ji sɔrɔ i bolo kɔrɔ mais ka to ayiwa o n'a ɲɔgɔnnaw ko tɛ dɔrɔraw de ko don ko n'i y'a dɔn k'a fɔ i siranna waati bɔli ɲɛ k'a bɛ daga ye i ka tayamamu kɛ o cogoya kelen na n'i siranna
k'a fɔ ko ji labaarali o bɛna kɛ sababu ye ka bana dɔ di i ma bana dɔ lase i ma walima bana kɔrɔ yɛrɛ de bɛ e la n'i nana ji maga i fari la a bɛna kɛ sababu ye ka bana juguya an b'a dɔn k'a fɔ bana bɛɛ lajɛlen b'a dɔn o ye fɛn min ye o si maa si ka laɲini an bɛ Ala deli kɛnɛya la Ala ka kɛnɛya ɲuman sabati an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen Ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma o tɛmɛlen kɔrɔ kɔ an kɛlen kɔ ka tayamamu yɛrɛ sababuyaw dɔn an ka bi darisu filanan o de bɛ tali kɛ tayamamu yɛrɛ farida mun ni mun de ye wajibi ye tayamamu kɛtɔla la tayamamu farida ye i t'a sigi yɔrɔma 8 bɔɲɔnko la dɔnnibaaw ka ayiwa jatew kɔnɔna na mɔgɔ sɔn faamuyalikɛbaga bi kalankɛbaga bɛ se ka a faamuya nɔgɔya la a fɔlɔfɔlɔ niya o de ye ŋaniya ye ni an y'a jateminɛ an b'a dɔn k'a fɔ an ka alisilamɛya baara a bɛɛ lajɛlen a bɛ daminɛ nin de ye fɔlɔ nin de y'a base ye innamal a'malu binniyat baara bɛɛ lajɛlen bɛ sara an damaga Ala yɔrɔ ni ŋaniya in de a bɛ dépend i ŋaniya ɲɛcogo la walima ayiwa a tiɲɛcogo la an bɛ Ala deli Ala ka ŋaniya ɲuman di an ma donc nin baara in fɔlɔfɔlɔ o de bɛ tali kɛ ŋaniya la a filanan as-sa'idu tahir o de ye dugukolo sanuman ye yani i bɛna taa tayamamu kɛ yɔrɔ min na sariyatigiw b'a a ɲini i fɛ k'i k'i jija a ka kɛ yɔrɔ sanuman ye an bɛ nin kuma in fɔ k'a taa ni ka segin k'a yira ne ni diɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ an ka alisilamɛya diinɛ ye sanuya diinɛ de bɛsɛya diinɛ de don silamɛya tɛ nɔgɔtɔ diinɛ ye silamɛ k'i yɛrɛ fisi fasa k'i nɔgɔlen don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen fini nɔgɔlen don farikolo nɔgɔlen don e yɛrɛ ka yɔrɔ nɔgɔlen don an b'a fɔ k'e tɛ silamɛ ɲuman ye ka d'a kan silamɛya nana ni fɛn min ye silamɛya ka bilasiralikanw ani silamɛya ka kalanw a bɛ mɔgɔ lakalan ni min ye a bɛ mɔgɔ lajogo ni min ye o tɛ nɔgɔtɔya ye an ka ciba sanu ale tun ye mɔgɔ sanuman de ye wa a y'an yamaruya ni sanuya de ye an ka ɲɛnamaya fan bɛɛ lajɛlen na an ka lamagalamagaw bɛɛ lajɛlen na donc ko min bɛ ɲini i fɛ o de ye as-sa'idu tahir yɔrɔ sanuman n'i bɛna tayamamu kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ tayamamu lahalaya nana o jagoyara e kan donc n'i bɛna tayamamu kɛ i bɛna kɛ fɛn min na i jija a ka kɛ fɛn sanuman ye i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna sigida tɛmɛnenw na tayamamu bɛ daga fɛn wɛrɛ minnu kan donc ko ni a fɛn o fɛn mana sɔrɔ e bolo kɔrɔ e k'i jija a ka sanuya o ye wajibi ye fɔlɔ ka d'a kan kuranɛ aya yɛrɛ fɛnɛ b'o de fɔ fatayammamu sa'idan tayyiba ko a ka kɛ yɔrɔ sanuman ye donc Ala ka sanuya Ala bɛ fɛn sanuman dɔrɔn de fɛ donc silamɛ kan ka sanuya a ka lamagalamaga bɛɛ lajɛlen i ka ɲɛnamaya fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na a sabanan a darbatul ula o de ye tɛgɛ gosiliko fɔlɔ n'i bɛna tayamamu kɛ tɛgɛ gosiliko fɔlɔ ni Ala sɔnna ma an ka babu nata la an bɛna tayamamu ta cogoya yɛrɛ walawala ni Ala ka diɲɛ faamuyali ka sɔrɔ a la a darbatul ula o de ye dugukolo gosiliko fɔlɔ dugukolo gosiliko fɔlɔ an y'a fɔ ko tayamamu ye a bɛ kɛ dugukolo de kan walima bɛlɛ donc i b'i tɛgɛ dako fɔlɔ min ka a kan m'o de na nin yɔrɔ in na k'o ye farida ye a filanan mashul yadayni lil ku'ayni k'i tɛgɛ fila ka a jɔsi k'a masaya yani k'i tɛgɛ masaya i kɔɲɔ kuru fila u b'a fɔ tantɔ n t'a dɔn ni bamanankan in tilelen don nin de ko don yan fila a bɛ fɔ o de ma ko aliku'ayn kɔɲɔ kuru fila ko ka o masaya ko o ye farida ye a duurunan mashul wajhi o de ye ɲɛda masayali tayamamu baaraw kɔnɔna na ɲɛda fana bɛ masaya la yani k'i ɲɛda masaya ko o ye farida ye tayamamu baara kɔnɔna na a wɔɔrɔnan alifawuru sariyatigiw b'a yira an na k'a fɔ n'i ye tayamamu baara boloda min yelen don i fɛ o de ye i k'a teliya o de y'i ka a teliya k'i tɛgɛ teliya n'a ye ka t'i sigi sulu sara n'i ye kelen ta i bɛ 10 ba ta ka o tɛ ko i ka baara min teliya o de ɲininen don i fɛ a 7 dukhulu waqti salati tayamamu kɛli la a farida min ɲininen don i fɛ jagoya bilen na o de ye i ka tayamamu kɛ waati min o k'a sɔrɔ seli waati yɛrɛ selen don i b'a sɔrɔ misaliya la sisan i bɛna seli
jagoya tɛ k'a fɔ i ka se i bɛna seliji min ta ka seli f'i k'a to seli waati ka se o tɛ jagoya ye mais tayamamu na e se ka tayamamu kɛ k'a fɔ ko min sigi ka seli waati makɔnɔ la tayamamu ma dabɔ o kama donc i b'ale kɛ waati min na o waati yɛrɛ de b'a sɔrɔ seli waati yɛrɛ sera seli waati sera i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na tayamamu tɛ dɔwɛrɛ ye dɔruba de don ala ye min kɛ sɔnɔgɔya ye ani hinɛ ye mamadu mantonw kan ani bonya ka di alakira ma kisi ani nɛɛma b'a ma ala ye alakira mantonw de kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka bɔ mantontɔw cɛ la nin ye alakira a n'a mantonw ka fisamatiya dɔ ye ala ka kisi ani nɛɛma b'a a kan a sekinan itisaalu tayammum bisalat ka n'i tilala tayamamu na dɔrɔn min bɛ ɲini i fɛ i bɛ bolo bɔ tayamamu i bɛ tila tayamamu kɛli la sisan dɔrɔn i bɛ wuli k'i ka seli jɔ o de ɲininen don i fɛ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na i tɛ se k'a fɔ ko ne bɛ tayamamu kɛ k'i sigi ko ni seli waati sera tuma min na ko ne b'a kɛ la wa tayamamu fana n'i tilala baara kɛli la diyagoya bilen de don i bɛ tila sisan dɔrɔn i bɛ wuli ka seli jɔ o de ɲininen don i fɛ k'a fɔ ne b'a ta ka dɔɔnin kɛ k'an sigi ka fɛn dɔ kɛ la ko n'i tilala tayamamu na dɔrɔn i bɛ tayamamu tugu seli la o de ɲininen don an fɛ an b'a ɲini ala fɛ yarabi ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma anw sera ka fitinin min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma bi o de tun ye tali kɛ na an b'a jigiya k'a fɔ ne ni aw an ye faamuyali dɔɔnin sɔrɔ tayamamu ko kun kan nka ni ala sɔnna ma an ka sigida wɛrɛ nataw an ma seereyali kɛ hali bi an na wɛrɛwɛrɛli kɛ hali bi tayamamu baabu tɔw la n'o de bɛ tali kɛ tayamamu yɛrɛ kɛcogoya fo ka taa se tayamamu baara ninnu kɔnɔna na minnu ye suna ye an bɔra ka faridaw kɔni ɲɛfɔ aw ɲɛna fɛn minnu ye suna ye fo ka taa se a kanumafɛnw ani a tiɲɛfɛnw ni ala ye si di an ma na ala sɔnna ma an na jɛ ka o walawala ɲɔgɔn fɛ an b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma ni ala ye faamuyali di an ma min de ka bon ni a bɛɛ o de k'a ta ka baara kɛ ala k'o nɔgɔya an kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ye an se ka bɔ an ka kɛnɛ in kɔnɔna na fo an ka foli lase an fa ani an karamɔgɔ ani an ka sababu jumɛn ma ani an ɲɛ jɔyɔrɔ hadarati janab a seyid sherif usman madan haidara an b'a fo ka wale ɲuman dɔ kɛnɛ in kɔnɔna na ka duwawu k'a ye ka tila ka segin ka duwawu ɲini a fɛ a n'a bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kɛ an n'u ye ala k'an n'u kisi ala ka an n'u tanga ka sanga ni nin don barikama ye jumadonya ani ni kalo barikama ye arajabu bonya ani karama minnu bɛ a kɔnɔna na ani fisamatiya minnu bɛ a la ya rabi ala ka nin yɔrɔ di ne ni aw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ nin don barikama ninnu kama ani nin waati barikama ninnu kama ya rabi ala ka an ka jamana bɔ bolo la k'an ka foli ani waleɲumandɔn kɛrɛnkɛrɛn aw fana ye aw fɛn o fɛn de tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'aw sɔgɔlen t'an na mali kɔnɔ fo ka taa se mali kɔ kan an ka foli di an fa ani an karamɔgɔ ma a Sheikh Adam Jabi an bi walanda minnu lase an ma ale ka kitabu sɛbɛnlen de don suratu tafakkur fil ibada ni ala sɔnna ma ni y'ale kɔnɔna lajɛ i bɛ nin walanda minnu sɔrɔ a kɔnɔna na an bɛ ala deli ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye ala ka sijan ani kɛnɛya di an ma haza wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu shukran lakum